fɛn fɛn bɛ réseaux sociaux sanfɛ k'a ɲini ka duwawu kɛ sankɔrɔ min bɔtɔ filɛ a ka kɛ hɛrɛ basigi kɛnɛya hakilisigi olu yɛrɛ ye u ka denbayaw ye ani an ka jamana ye ka duwawu kɛ minnu tora san 2019 balawuli na u kɛra civil ye o kɛra sɔrɔsi ye a kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ nana ka na an dɛmɛ an ka kɛlɛ in na an bɛ taa sida ka se u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma ka fɔ o tora kɛlɛ min na Ala k'a to an minnu ma bɛ an ni la yan kɛlɛ in an ka se ka kɛlɛ in gagner walasa u su ka da dayɔrɔ ɲuman na minnu ye nin kɛlɛ nin bi fɛnɛ bi a kan u k'a dɔn ka bɔ fili la u ka se ka fara an kan an ka jamana jɔ o de ka di an bɛɛ ye ka ɲini bɛɛ k'a dusu kɛ kelen ye an ka hakili kɛ kelen ye gɛlɛya in y'an sɔrɔ n'an sera ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ in an y'o kɛ damu kɔnɔ an y'a kɛ basigi kɔnɔ min bɛ min fɛ an sera k'o fɔ an bɔra ni hakilina dɔw ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se k'o hakilina an bɛ se k'a waleya cogo di an bɛ se k'a waleya sira minnu fɛ bɛɛ ka taa o kunnatilen na walasa Mali min n'an bɛnbaw y'a d'a ma n'an ma se ka dɔ fara k'a di an ta denw ma an kɔni k'a di a tɛgɛ ma cogo min na ka se k'o kɛ o se ka kɛ ni sigikafɔ tɛ o se ka kɛ ni ko to ɲɔgɔn dala tɛ an b'a ɲini masala fɛ Ala k'o hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jamana nin dilako ɲuman ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka to ɲɔgɔn kɔ jamana nin n b'a dɔn a kanu bɛ ni mɔgɔ caman na an kanu bɛ mun na n'olu ka ca olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que a kana ka don bɛɛ la an ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ o dusu bɛ Maliyɛn na a fɛrɛ bɛ Maliyɛn bolo